an bɛ kunnafoni kɔrɔ cɛ ka taa n'a ye Burkina Faso jamana kan u ka kiriko min bɛ senna ni o ɲɛsinen don yurukuyuruku kɛlɛli ma n'a kɛra sababu ye k'u ka minisiri kɔrɔ dɔw ɲangi ka fara maa wɛrɛw kan o kiritigɛ jalatigɛli jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra a yirala k'a fɔ ko sefa wari miliyari 3 ɲɔgɔn o yurukuyuruku min ni o kiritigɛw tun bɛ senna jalaki binnen kɔfɛ u kan ko u bɛna to kaso la san 6 ka se san 15 ɲɔgɔn ma ni nafolo kofɔlen n'o bɛ bɛn sefa wari miliyari 3 ɲɔgɔn ma kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko a ɲinina a ma kofɔlenw fɛ u ka a wari bɛɛ lajɛlen lasegin faso ka jiginɛ kɔnɔ hali bi ka kɛɲɛ ni nin kiriko ye min bɛ senna Burkina Faso jamana kan n'a bɛ yurukuyuruku kun kan ka se sefa wari miliyari 3 ɲɔgɔn ma VOA Banbara ka lasigiden min bɛ Wagadugukaw fɛ yen Kader Tarawele an ye ci labila ale ma nin waati in na a b'an bolo nɛgɛ kan ale bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Kader i n'u la Mariam Traoré an la VOA Banbara lamɛnnikɛlaw bɛɛ bisimila ayiwa an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ kiriko in a jaabiw kɔni bɔra bi tarata Wagadugu dugu kɔnɔna la e bɛ se ka mun fɔ an ye hakililajigila kiri in yɛrɛ kan min bɛ tali kɛ miliyɔn 3 o yurukuyuruku kan i n'a fɔ aw y'a ɲɛfɔ a ka kuma daminɛ na cogo min na Mariam Traoré ayiwa ni kiritigɛli kɔni a tun b'a sen kan kabiri novembre kalo tɛmɛnen Burkina Faso kɔnɔ o kɛra ayiwa ka kɛ yurukuyuruku min bɔra minisiriso min bɛ adamadenya hakɛw ani baso kunna n'an ko ministère de l'action humanitaire ayiwa o yɔrɔ na a yira ko maa ɲɔgɔnna 4 kɔni cikɛden maa ɲɔgɔnna 4 olu kɔni o sera ka gafew bayɛlɛma ka sɛkiw bayɛlɛma ka se ka taa o bolo don foroba nafolo la ka taa o bɔ min ye Burkina Faso ka foroba nafolo bila yɔrɔ n'an ko trésor public ka se ka taa o nafolo nin bɔ ka kɛ o makoɲɛ ye fo ka taa se miliyari ɲɔgɔnna 3 ma ayiwa ni maa 4 nin kɔni olu tɛmɛna kiritigɛlaw ɲɛfɛ kabiri dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna na ayiwa kiri kɔni o kun cɛra bi sɔgɔmada in na a yira ko ni maa 4 nin kɔni jalaki kɔni o lara o bɛɛ kan nka olu ka ɲɔngiri o tɛ kelen ye min ye maa pɛrɛpɛrɛnni ye min yɛrɛ ye dumuni kɛ kosɛbɛ ka se ka maaw ka bolonɔnbila bayɛlɛma ka wari bɔ foroba nafolo la ni ale tɔgɔ ko Amidu Teɲa ale kɔni ale bɛna don kaso la fo ka taa se san ɲɔgɔnna 15 ma o tɛmɛnen kɔ sariya bilara ale kɔ kan ko a ka se ka wari sara Burkina Faso yɛrɛ ka foroba nafolo bila yɔrɔ la min bɛ taa se miliyari 5 ani miliyɔn 640 ɲɔgɔnna ma a ma filanan o ye Salifu Ouedraogo ye ale bɛna san 8 ɲɔgɔnna kɛ kaso la ani ka tila ka nafolo sara faso la min bɛ taa se miliyɔn 675 ma maa sabanan Philippe Bayulu ale bɛna san 6 kɛ kaso la ka tila ka sarali kɛ min bɛ taa se miliyɔn 126 ma a laban min ye Tarpaga Petronig ye ale kɔni a bɛna san 11 kɛ kaso la ka se ka sarali kɛ fo ka taa se miliyɔn 286 ma ayiwa Kader Tarawele kabiri ni kunnafoni binna bi ka u ka jalaki binni kunnafoniw jalatigɛ Wagadugu dugu kɔnɔna la Burkina Faso jamanadenw ye a kuma yɛrɛ mankan ta cogo di nin waati in na ayiwa i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a lajɛ cogo min na nin kiritigɛ nin kɔni a tun bɔra faso ka jabarani baara min ye télévision nationale ye ayiwa ni kiritigɛ waati yɛrɛ sera maaw bɛɛ tun ɲɛ dalen don nin kiritigɛ nin na sabula a kɛra i n'a fɔ ka se ka maaw lakali ka dɔn ko ayiwa maa man kan ka a bolo don foroba nafolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a sɔrɔ o foroba nafolo yɛrɛ labilara ka se ka maa fɔlenw maa minnu bɔra u ka sigidaw la ka taa o yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ ka kɛ lankanabaliya ye ayiwa fasodenw bɛɛ tun nin kiritigɛ nin makɔnɔna sabula a bɛna kɛ kalan ye komi i n'a fɔ lekɔli ye bɛɛ ma k'a dɔn ko nin ko modèle sugu min kɛra nin faso kɔnɔ nin ko daminɛ tɛ nin minisiri cikɛda in na ayiwa fasodenw bɛɛ tun bɛ nin kiritigɛ nin makɔnɔ dɔw yɛrɛ y'a yira n na ko jalaki min lara sariya min yɛrɛ kan ka boli ni maa ninnu kɔ kan ko o sariya nin dɔgɔyara sabula min ye procureur di faso ye ale yɛrɛ tun y'a fɔ ko maa pɛrɛnpɛrɛnnen min ye Amidu Teɲa ye ale tun ka se ka don kaso la fo ka taa se san ɲɔgɔnna 30 ma ayiwa kiritigɛlaw ma tugu procureur kɔ nka o ye min la jalaki sariya kan o fana ma dɔgɔya ayiwa fɛn minnu ye maa minnu bɛɛ ka bololafɛnw ye min ye i n'a fɔ u ka so jɔlenw u ka nafolomafɛnw min ye wari ye ani o yɛrɛ ye fɛn minnu san o tɔgɔya ye ko o bɛna se ka o bɛɛ bɔsi o la ka se ka o feere yaasa ka se ka o nɔfa o ye o bolo don wari min na ayiwa n'an y'o jate o bɛna taa se i n'a fɔ miliyari 8 ɲɔgɔnna ma min kan ka bɔsi nin maa ninnu bɛɛ bolo u ka fɛn sanu olu yɛrɛ ka nafolo tun ye fɛn min ye n'a sɔrɔ wari don walima fɛn wɛrɛ don ko o bɛɛ bɛna bɔsi o la ka se ka o feere ka o wari don faso ka foroba nafolo la
Ayiwa an ka ɲininkali laban an y'a mɛn k'a fɔ nin kɔni ko kɛra Burkina Faso jamanaden caman bolo i n'a fɔ tare ba ye u y'a yira k'a fɔ k'a bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ko ka yuruguyurugu kɛlɛ pewu ka bɔ Burkina Faso jamana kan wa ko min fana bɛna se ka kɛ misaliya ɲuman ye farafinna gunkana yɛrɛ kan e yɛrɛ bolo kunnafoni laban jumɛnw bɛ nin ko ɲɛ la maa bɛ se k'i bolo turu min kan walasa yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso ani farafinna gun kan. Ayiwa kabi Capitaine Ibrahim Traoré kɔni ale ye fanga ta faso la ale tun y'a yira k'a fɔ ko fɛn o fɛn ye yuruguyurugu ko ye surafɛn dumu kɔni ale bɛna o kɛlɛ danti kɛlɛ min na ayiwa nin kiiritigɛ nin kɛra komi a daminɛman don kiiri yɛrɛ bannen kɔ min ye président du tribunal ye ale sera ka laseli lase fasodenw ma ko maa bɛɛ ye kɔlɔsili kɛ ka ye nin kiiritigɛ nin a ye fiɲɛ min lase faso ma ko nin ko sugu ni ɲɔgɔn mana kɛ tuguni faso kɔnɔ min ye sariya ye min ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin kiiritigɛ nin kan o de bɛna la o maa tigiya mɔgɔ tɔgɔ kɔ kan ayiwa an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ ko cikɛda caman le bɛ yen min na yuruguyurugu ko bɛ kɛra nka o ko ma se ka bɔ kɛnɛ kan fɔlɔ président tribunal y'a yira ko olu bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa fan bɛɛ fɛ ka se ka filɛli kɛ yɔrɔ minnu na foroba nafolo bɛ cikɛda minnu na ni maa minnu bilanen o foroba cikɛda nin kunna ka se ka to ka o ko dakelenya ni fiɲɛ donna min ka baara la kɔni fɛn o fɛn ye sariya gbɛlɛn ye kɔni o bɛna la o tigilamaw bɛɛ kɔ kan ayiwa fasodenw fɛnɛ ka min ye hakilinata ye min ye kɔni ni sariya gbɛlɛn sera ka to ka la maaw kɔ kan nin cogoya in na a bɛna kɛ sababu ye ka se ka to min ye foroba nafolo ye maaw ka se ka o ko ninnu kɔlɔsi ni hakɛ ɲuman ye min bɛ dantigɛ ka bɔ yuruguyurugu ko la. Kader Traoré an ka foli b'i ye dantɛ foli min na nin tun ye VOA ka lasigiden Kader ale ka laseliw ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ.